An balimaw an ka foli bi aw bɛɛ lajɛlen ye ni waati in na. Wata min ka wele kɛnɛ kan ani maa min don o ye an ka jamana jiko ni kuranko minisiri ye ni o ye Madame Bintu Kamara ye. Kuranko bɛ lahalaya min na bibi in na o dogolen tɛ mɔgɔ si la. Fura jumɛn de b'a la? Mun bɛ sen na? Hakilila kɔrɔ wɛrɛ jumɛn bɛ yen ni o ye fura telimanw ye sisan waati ani don nataw la. O n'a ɲɔgɔnna ɲininkali caman de bɛ yen. An bɛna min kɛ Madame Bintu Kamara la wata min ka wele kɛnɛ kan. Minisiri i ni se. Nse yɛrɛ ni ce. E ye an ka jamana kuranko ni jiko minisiri ye. Bibi in na da bɛ Bamakɔkaw ye nka sunɔgɔ t'u ye. Kurantigɛ banbali y'a sababu ye. Mun de bɛ sen na tigi. Ayiwa Marc Kulubali i ni wula n'i ka question faamuya n b'i fo n'o ye ka ORTM fo ka occasion d'an ma an ka se ka na kuma ka fɛn ɲɛfɔ jamanadenw ye. Yani an k'a damina fɔlɔ ne bɛ yafa de ɲini jamanadenw fɛ fɔlɔ. O yafa ne yɛrɛ b'o la koyi n bɛ yafa ɲini hali n yɛrɛ fana fɛ parce que an bɛɛ de bɛ nin situation in kɔnɔ. Kurantigɛ in a bɛɛ de kan. Kurantigɛ in bɛ bɛɛ de kan. Kurantigɛ in fana n'i y'a ye a nana nin wagati la société min bɛ kuran d'an ma n'o ye EDM ye. État de t'a don mɔgɔ wɛrɛ ta tɛ. EDM nin kɔnɔna a man ɲi de. Mɔgɔ minnu bɛ baara la kɔnɔ m'a fɔ a bɛɛ dɛ mais dɔw b'a kɔnɔ baara la olu b'a tiɲɛ de u t'a ɲa. Donc tiɲɛni o de fanga bɛ ɲini ka bonya dɔɔni ka tɛmɛ ɲali kan. Donc EDM ka nin kurantigɛ in ka se nin niveau la a kɛra nin wagati in de la. Ayiwa minisiri Bintu Kamara i ye sababu dɔw fɔ o kɔni ye kuma ɲɛbila kumaw fɔ nka an bɛ se k'a dɔn sababu yɛrɛ min yɛrɛ de bɛ na ni kurantigɛ banbali ye wa? Sababu yɛrɛ fɔlɔ ye min ye EDM kɔnɔna na u tɛ fɛnw kɛ ka ɲa. EDM kan ka taga taabolo min fɛ a tɛ taa o taabolo fɛ. Taabolo fɔlɔ ye mun ye? N'i y'a mɛn kuran ka na bibi na taji de kan ka kɛ groupe ninnu kɔnɔ mais taji ninnu na façon fila de bɛ yen. Taji façon fila de don. Kelen ye gasoil ye kelen ye fuel ye. Hali central ba minnu jɔra ni fuel kun kan ka k'u kɔnɔ EDM mɔgɔw y'o yɛlɛma k'a kɛ gasoil ye. Munna u y'a kɛ gasoil ye? Parce que fuel ye fɛn dɔ de ye ni n'a nana i tɛ se k'a fɔ i b'a feere mɔgɔ ma a tɛ kɛ mobili kɔnɔ a bɛ kɛ dɔrɔn pour que central ninnu ka se ka fonctionner n'a ye ani usine. Alors que gasoil n'u nana o bɛ feere bɛɛ ma. Mobili bɛ mɔgɔ bolo an fɛn o fɛn bolo an bɛ se k'a fɔ an bɛ se ka gasoil kɛ an ka mobili kɔnɔ. Donc u y'o préféré k'a bɛɛ yɛlɛma k'a kɛ gasoil ye ka fuel to yen. Or gasoil ye fɛn dɔ ye ale ka jenini ka teri ka tɛmɛ fuel kan parce que fuel ka girin. Ni fuel kɛra yɔrɔ la a bɛ mɛn ka sɔrɔ a ma jeni ka ban. I mana hali 1000 litres ta bi gasoil la ka 1000 litres ta fuel la n'i y'u bila ɲɔgɔn fɛ i bɛ taa sɔrɔ gasoil bɛ ban ka sɔrɔ fuel ma ban. N'i y'a ye nin fana bɛɛ bɛ kɛ la u ye nin bɛɛ kɛ min na a bɛɛ ye yuruguyurugu de ye. Yuruguyurugu min bɛ se ka kɛ gasoil la o tɛ se ka kɛ fuel la. O de y'u bila u bɛ taa gasoil la. A ma kɛ mɔgɔ wɛrɛ kɔ dɛ EDM mɔgɔw yɛrɛ minnu b'a baara la olu yɛrɛ de don. N'o tɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛ bɔ kɛnɛmana na k'a fɔ i bɛ taa fɔ EDM ɲɛ a kɛ tan i kana kɛ tan. Olu minnu yɛrɛ b'a baara la olu de ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ. Madame le ministre o kɔrɔ ko i ka kuma b'a jira ko gasoil hakɛ min bɛ san EDM kama a magoɲɛli kama o tɛ kɛ a kɛcogo la. O tɛ kɛ a kɛcogo la o ye fɔlɔ ye parce que an ɲɛ b'a la ni gasoil nana sisan a bɛ na mobili fɛn o fɛn kɔnɔ mobili ninnu bɛɛ bɛ t'i jɔ u ka central de la min filɛ Balenge filɛ nin ye Bamakɔ bɔda ni na ye n'u taara yen maintenant n'u bɛ Balenge a bɛ fɔ bon nin camion hakɛ in bɛ taa nin yɔrɔ in na Dar Salam nin camion hakɛ in bɛ taa Lafiya nin camion hakɛ in bɛ taa Badala donc u bɛ a carin ten o cogoya la. Maintenant o carini na papier dɔ de bɛ yen chef min sigilen bɛ chefiya la o de kan k'a bɛɛ sɛbɛn k'a fɔ nin
mobili tan nana ni mobili tan fila bɛ to yan fila bɛ taa Dar Salam fila bɛ taa Kati fila bɛ taa nin yɔrɔ in na u ka centrale bɛ yɔrɔ yɔrɔ olu de kan k'o répartition kɛ n'u ye répartition kɛ a bɛ sɛbɛn papier kan an ye mun kɔlɔsi o papier min b'u bolo n'u b'o sɛbɛn o kan an'u bɛ papier min di anw ma k'a fɔ an ye nin de sɔrɔ nin tile in na kelenw tɛ n'i y'a ye an wulila o don ka taa parce que an y'a jate minɛ k'a fɔ min yɛrɛ bɛ na réellement o tɛ di an ma k'a fɔ nin hakɛ in de nana an ye a jate minɛ fana k'a fɔ ni hali ni camion nana k'a fɔ k'a kan ka taji yɛlɛma centrale kɔnɔ u bɛ dɔ to mobili kɔnɔ a bɛɛ tɛ yɛlɛma o de fana mɔgɔw minɛna o don falajɛ yɔrɔ la falajɛ gendarmerie sira in kan u ye chauffeur kɛ 3 minɛ olu bɛ kan camion min taara ka taa essence di taji di EDM na u ye dɔ to o mobiliw kɔnɔ u bɛ kan k'u bɔ k'u kɛ bidon kɔnɔ k'a kɛ citerne fitininw kɔnɔ u n'a bɛ taa an y'o dɔn cogo di la an ye mɔgɔ de bila u ka numéro camion ninnu numéro ta ka di an ma comme an kun bɛ baara la a la an ɲɛ b'a la o numéro ninnu olu bɔra Balenge yɔrɔ in na donc ça veut dire que mobili u ka mobili kɔnɔ taji dɔw tora a kɔnɔ u bɛ n'o bɔ sisan ka t'o kɛ ko wɛrɛ ye olu kɔni 3 olu sera ka minɛ an ye mun fana kɔlɔsi n'a fɔra sisan ko mobili 2 ka bɔ Balenge ka taa Kati sira la kelen bɛ tunu ou bien 2 si tɛ se Kati k'a fɔ mobili dɔw ka bɔ yan sisan ka taa Lafiya i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ se a bɛɛ tɛ se donc o caman de yera a kɔnɔ tile 4 kɔnɔ an y'a jate minɛ ka taa sɔrɔ camion citerne 59 o de manquera o ma ye o tununa or citerne o citerne i bɛ taa sɔrɔ 45 000 litres o de b'a kɔnɔ litre ba 45 o de bɛ citerne kelen kɔnɔ donc i k'o jate minɛ k'a fɔ o min tununa tan o taara min n'o kun kɛra EDM centrale kɔnɔ o bɛ dɔ bɔ courant-tigɛ la ayiwa madame le ministre i ye gɛlɛya minnu fɔ o ye gasoil ko gɛlɛyaw ye ayiwa gasoil n'i y'a ye gasoil a bɛ kɛ mansimafɛn dɔw de kɔnɔ groupe 27 a fɔra ko olu ɲinina walasa ka caman bɔ courant-tigɛ la sanko funtɛni juguya waatiw la walasa ka dɔ bɔ mɔgɔw ka degun na nka jateminɛw la a bɛ n'a fɔ min o ma magoba ɲɛ o sababu ye mun ye o sababu kɛra min ye groupe 27 in fɛn ye min ye fɔlɔ président de la transition colonel Assimi Goïta ale de bɛ EDM ko bɛɛ comité min bɛ yen k'i sigi k'a fɔ EDM na nin bɛ yen nin tɛ yen ale yɛrɛ de b'o présider la kabini salon kabini 2022 o kɔrɔ EDM kunko latigɛ jɛkulu ale yɛrɛ de b'o ale de y'o ɲɛmɔgɔ ye a ye EDM mɔgɔw ɲininka 2022 salon komi tilema wagati tilema kuma funteni bɛ kɛ wagati min na courant-tigɛ fana tun bɛ caya aw mago bɛ mun na pour que o tilema hakɛ wagati in kɔnɔ dɔ ka bɔ courant-tigɛ la o yɛrɛ de y'u ka jate bɔ k'a fɔ an mago bɛ n'an ye groupe 27 in sɔrɔ o bɛ dɔ b'a la président yɛrɛ ye ministre des finances bolo tɔnɔmi miliyari 6 ani miliyɔn 200 k'o ɲini k'a d'u ma a bɛ bɛn o de ma k'a fɔ a ye nin wari in minɛ aw ka taa nin groupe in san kalabanciya nana groupe san in na mun na u fɔlɔ k'a fɔ an bɛ taa groupe in san Turki a kɛra kabini 2022 décembre 2022 mois de février sera mars o ye finteni wagati ye groupe mana u ɲininkara a groupe bɛ min u ko ko n'i y'a ye ko groupe mana dugukolo yɛrɛ min kɛra Turki mois de février k'o de y'a bali u ka se ka na ni groupe ye donc anw kɛlen k'an ka baara daminɛ an y'a ɲɛɲini k'a dɔn k'a fɔ nin groupe ninnu ma hali commande Turki taara groupe ninnu ta Nigeria ka na n'u ye o yɛrɛ fana 27 mana dɛ groupe 13 de fɔlɔ nana o groupe 13 a man ɲi a si man ɲi groupe kɔfɛla la u kɛlen bɛ k'a fɔ n'i ye groupe sigi
kilowatt ye 1000 ani 1500 kilowatt. Ko groupe fanga ye kilo 1000 ani 500 ani 500 ye jaja groupe yɛrɛ moteur a tɛ tɛmɛ 300 kan a groupe fɛn o fɛn sigira a bɛɛ jenina parce que a fɔra ko 1000 ni 500 o de ye puissance ye jaga o tɛ tiɲɛ ye moteur min b'a kɔnɔ o puissance tɛ tɛmɛ 300 kan donc o bilala la dɔrɔn a bɛɛ jenina pratiquement tan saba fɔlɔ min nana o bɛɛ jenina a ma se ka mago ɲa donc fournisseur kɔni ko k'ale bɛ u remplacer gratuitement fɛn tɛ sara o de groupe nana mois de fɛngɛ in kɔnɔ kalo tɛmɛbaga la groupe 10 fɔlɔ nana o groupe 10 an yɛrɛ y'a tester ka taa n'a ye machine na k'a fɔ min bɛ yen o y'o ye o yɛrɛ fɔlɔ 7 de sɔrɔla olu bilala ka taa région na pour que dɔ ka b'olu ta la 3 in o bɛ nalen donc a kɛra cogo cogo o groupe 27 la hali bi hali ni 10 in bɛɛ donna 17 bɛ yen hali bi olu ma se ka na fɔlɔ donc an bɛ kan k'a ɲɛɲini parce que wari min dir'u ma État ka wari de don olu ta tɛ a dira min fana ma k'a ka baara kɛ n'a ma se k'a kɛ normalement a contrat min b'a ni EDM cɛ u kan ka dabila k'a lajɛ yɛrɛ fana n'a y'a sɔrɔ ni tɔɲɔ n'a ma tɔɲɔ di EDM ma pour que a ka se ka fɛn dɔ sara EDM ɲɛ n'an b'a fɔ o ma dommage intérêt an bɛ kan k'o lajɛ ni juriste ye pour que u k'a lajɛ nin groupe ko in bɛ cogo min na maintenant mɔgɔ sen donna nin groupe ko in na a bɛɛ bɛ ɲangi a bɛɛ dossier bɛ taa tribunal la. Ayiwa ministre o kunnafoni kelen in hukumu kɔnɔ an bɔra gasoil ko la an nana groupe ko la sisan an da bɛ se EDM a baarakɛlaw ma bi bi in na EDM cakɛda bɛ sɔrɔ min kɛ ani a bɛ musaka min kɛ sɔrɔ in bɛ se ka musaka in datugu wa. Sɔrɔ in tɛ se ka musaka datugu parce que hali EDM bɛ courant feere min na EDM perte b'a la maintenant État de ko o perte ne b'a subventionné n b'o di aw ma nin kalo 9 in kɔnɔ nin san in dɔrɔn kɔnɔ État gouvernement ye min di EDM ma miliyari 100 ani miliyari 6 kalo 9 laban tɛmɛnen in na kalo 9 laban tɛmɛnen in na kalo 10 in ɲina kalo 9 laban tɛmɛnen in na miliyari 100 ani miliyari 6 o de dira EDM ma k'a boloma dɛmɛ n'a ye o bɛɛ de fana pratiquement a bɛɛ tiɲɛn'u bolo u y'a kɛ karisa ka juru banna an bɛ t'o sara karisa ka juru banna an bɛ t'o sara hali o juru sara in na kɛ la peut-être u bɛ dɔ de sɔrɔ a la n'o tɛ yanni k'a fɔ i bɛ to juru bɛɛ sara ten i tɛ taji san fɔlɔ i ka fɛn na mɔgɔw ka lafiya ka taji mara i bolo kɔrɔ i ka taji dɔ mara i bolo a la miliyari 100 ka ca dɛ o k'i ta ka bɔ yen État ye wari min fana don EDM yɛrɛ la pour que ka a ka parce que hali a ka capital o kun tiɲɛn'a bolo État ye min don la o ye miliyari 145 donc n'o bɛɛ farala ɲɔgɔn kan an compté que miliyari 55 o fana bɛ sira la nali y'a donc k'a fɔ a ma dɛmɛ wa EDM ye dɛmɛli min sɔrɔ nin san laban in na ni société fɛn o fɛn y'a sɔrɔ i bɛ bɔ nɔgɔrɔ hali o min dira EDM ma hali ni EDM ma recette yɛrɛ kɛ nin kan ka EDM bɔ. Ministre EDM baarakɛla bɛ mɔgɔ hakɛ joli la bi bi in na. EDM baarakɛla n'i y'a jate minɛ bi bi in na a ka ca ni 2000 ani 500 a ka ca n'o ye stagiaire minnu bɛ yen olu bɛ ɲini ka taa 600 la donc n'i ye nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan EDM mɔgɔ min bɛ baara kɛ EDM na a ka ca ni 3,000 ye min bɛ baara kɛ EDM kɔnɔna na. Ayiwa an ye yɔrɔ minnu bɛɛ lajɛlen fɔ ta ni an bɛ se k'u bɛɛ jate a bɛɛ taabolo min bɛ jate kɛcogo juguyaw ye fɛɛrɛ jumɛnw de bɛ sen na walasa ka dan sigi o kɛcogo juguya ninnu na. Fɛɛrɛ min bɛ sen na aw yɛrɛ y'a ye sisan k'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye tiɲɛni kɛ wariko la i nɔ bɛ minɛ donc EDM mɔgɔ fɛn o fɛn bɛ yen n'a y'a sɔrɔ u sen donnen bɛ nin na u bɛɛ bɛ ɲangi a tɛ to yen donc o kɔni u k'i sigi n'o ye mɔgɔ o mɔgɔ n'i sen donna nin wari tiɲɛ in na i bɛ ɲangi justice b'i labɔ i tɛ se k'a fɔ
n bɛ nin ko tiɲɛni kɛ k'a fɔ n bɛ sigi tuguni ko n bɛna baara kɛ i bɛna mun baara kɛ. ayiwa minisiri minnu tɛmɛna an y'olu ɲɛfɔ fɛɛrɛ min bɛ senna walasa ɲɔgɔnna wɛrɛw kana kɛ o labɛnw fana bɛ senna ka kɛ ni i ka jaabi ninnu ye ɔ bi bi in na mun de bɛ senna teliya la walasa ka kurantigɛ banbali degun bɔ mɔgɔw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la. min bɛ senna teliya la an y'a jate minɛ k'a fɔ carburant ko in taji ko in o tɛ se ka an nafa parce que taji tɛ dilan Mali kɔnɔ yan f'an b'a san de ka bɔ kɔfɛ ka na o ye fɔlɔ ye donc sisan an ye jateminɛ de kɛ k'a lajɛ min b'an bolo n'o ye tile ani ji ani fiɲɛ an ka essayer ka énergie sɔrɔ ni olu ye o dun de bɛ se ka kɛ fana barrages bɛ se ka dilan ni ji yɔrɔ ye centrale solaire bɛ se ka dilan ni tile parce que u ye min fɔ an ɲɛna Mali ye jamana 5nan ye dunan kɔnɔ tile ka ca yɔrɔ min na donc o tile an bɛ se ka a kɛ a daminɛna dɔɔni dɔɔni mais hali bi an bɛ se ka dɔ fara a kan i y'a faamu maintenant fiɲɛ fana n'u b'a fɔ o ma éolien o fana bɛ se ka kɛ fiɲɛ bɛ yɔrɔ yɔrɔ ka yanfan ninnu ni fɛn ninnu na olu bɛ se ka kɛ yen yɔrɔw la donc an y'olu de jate minɛ an ka partenaire min bɛ yen sisan n'o ye Russie ye u bɛ n'an dɛmɛ o la mais yanni o bɛɛ ka kɛ parce que o tɛna na kɛ bi sini a kɛra cogo cogo san 2 ɲɔgɔn bɛ yen il faut que min bɛ yen sisan an ka se k'o dilan ka ɲɛ pour que an ka bɔ nin degun in kɔnɔ o dilan ka ɲɛ in ye min ye taji 2 min ni n y'a f'i ɲɛna n'o ye fuel ni gasoil ye fuel ni o de bɛna utiliser sisan ka caya ka tɛmɛ gasoil nin kan donc o bɛna dɔ bɔ suɲɛni na o bɛna dɔ bɔ kurantigɛba in na mɔgɔ tɛ se k'a fɔ kɔni a bɛ kuran tɛ tigɛ parce que hali groupe minnu fana sigilen bɛ yɔrɔw la caman b'a la o tiɲɛni de don i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ dɔw la hali ni taji bɛ yen groupe yɔrɔ dɔw tiɲɛni bɛ yen f'olu fana ka dilan tugun pour que taji ka se ka don groupe kɔnɔ k'a la fonctionner donc o groupe ninnu fana il faut k'olu fana ka dilanni daminɛ pour que ni taji nana hali n'a kɛra a kɔnɔ a ka se ka wagatinin kɛ yanni an ye minnu fɔ olu ka se ka sigi sen kan. ayiwa minisiri mɔgɔkɔrɔbaw ko ten kɔngɔ bɛ mɔgɔ min na i mana kulokɔrɔ kuma dama fɔ cogo o cogo hɔn dumuni la o de ɲɔgɔn tɛ. gasoil ko la fɛɛrɛ jumɛn b'a bolo teliya la nin waati in na tile 2 in na ka kurantigɛ degun bɔ mɔgɔw kan. n y'o de f'i ɲɛna sisan c'est à dire que min b'an bolo an bɛna kɛ de mobili fɛn o fɛn bɛ na ni gasoil ye k'a fɔ gasoil de bɛ nin mobili in kɔnɔ a kan ka na mɔgɔw de bɛ bila mobili bɛɛ kɔnɔ kelen sisan ka taa lajɛ ni mobili a bɔra yan a kan ka taa nin yɔrɔ in na a tɛ sira fara a bɛ taa o yɔrɔ de la. o kɔrɔ ko mobili dɔw bɛ sira la ka na. mobili dɔw yɛrɛ kan ka don su in na mobili 20 ɲɔgɔn o kan ka don su in na 19 u y'o de fɔ an ɲɛ fɔlɔ o kan ka don su in na fuel de b'o kɔnɔ o fuel ni o kan ka taa kɛ sira kɔrɔ n'i y'a ye nin kurantigɛba in fana fɛngɛna tan EDM yɛrɛ de y'a jate minɛ k'a fɔ komi o mobiliw bɛ n'ale sira kɔrɔ o kan ka kɛ fuel de donc gasoil min bɛ k'a la an b'o bɔ yen fɔlɔ k'a nettoyer comme ça ni fuel ninnu nana dɔrɔn o bɛ don a kɔnɔ n'o donna a kɔnɔ sira kɔrɔ de ye centrale belebeleba ye donc n'o donna a kɔnɔ o bɛna caman de bɔ kurantigɛ in na déjà o ye fɛɛrɛ telimanw o ye fɛɛrɛ telimanw dɔ ye o kan ka kɛ sini parce que fɛn ninnu kan ka don su in na. ayiwa o ye fɛɛrɛ teliman dɔw ye ɔ fɛɛrɛ wɛrɛw bɛ aw bolo minnu bɛ se ka waleya ka kuranko basigi waati nataw kɔnɔ wa. fɛɛrɛya min b'an bolo a kɛra cogo cogo fo a ka jateminɛ de kɛ fɔlɔ ka contrôle serré pour que parce que n'i y'a ye sisan yɛrɛ hali nin kurantigɛba in bɛ kɛ suɲɛni de ye nin kurantigɛba in ye o suɲɛni ye citerne kunturu o tɛ ye hali ni min fana bɛ na ni carburant b'a kɔnɔ k'a fɔ taji b'a kɔnɔ a y'o bɛɛ yɛlɛma o bɛɛ tɛ yɛlɛma o tiɲɛni minnu bɛ yen olu bɛɛ dan bɛna sigi olu de la o de y'a kɛ n y'a fɔ ɲɛna sisan mobili o mobili n'i nana mɔgɔw de bɛ don i kun k'a lajɛ mobili falen don o ye fɔlɔ ye a bɛna taa yɔrɔ min na a bɛ se o yɔrɔ la o ye filanan ye a bɛ se o yɔrɔ la min b'a kɔnɔ a bɛɛ bɛ yɛlɛma fɛn tɛ to mobili kɔnɔ n'o nana se sisan o fana bɛ caman b'a la i y'a faamu voilà. ayiwa minisiri énergie du Mali kɔnɔ n'o EDM ye
a suɲɛ cogo dɔ ye gazali ye n'i ye suɲɛli in sɛgɛsɛgɛ yala baarakɛla minnu bɛ EDM kɔnɔ u bi baara kɛ cogoya min na u ka sɔrɔ t'u bɔ wa kunnajada t'u ye wa nafasɔsira t'u ye wa walima mun yɛrɛ de bɛ na ni suɲɛni ye ayiwa suɲɛni in kɔni est-ce que jigo ko fana t'a la suɲɛni in kɔni kun t'a la quoi c'est-à-dire kun bɛ se ka k'a la min na parce que nata ka bon min bɛ n bolo o tɛ n bɔ donc il faut que n ka dɔ ta yɔrɔ wɛrɛ k'a fara kan o de bɛ na ni suɲɛni ye nka kuranko nasira la kunnajada jumɛn bɛ énergie yɛrɛ baarakɛlaw ye tigi énergie mɔgɔ bɛ yen n'an ye 2,000 min fɔ sisan n'olu bɛ baara la ni 500 e b'i ka facture sara ne bɛ n ta sara mais olu ta n'i y'a sigiyɔrɔma 100 u bɛ 10 dɔrɔn de sara u t'a bɛɛ sara o de la dɔw b'a fɔ cogo juguya dɔ la ko énergie baarakɛlaw tɛ courant sara voilà mais u bɛ mini sara a ka dɔgɔ et puis u bɛ mini fana n'i y'a o min bɛ d'u ma k'a y'o nin dɔrɔn sara suɲɛni bɛ hali o fana na suɲɛni b'o la cogoya jumɛn na ne filɛ nin sisan énergie baarakɛla n kan ka temps min sara n bɛ taa n ka yɔrɔ la ka taa mɔgɔw wele ka na a ye na n'aw ka frigidaire ye a ye na n'aw ka congélateur ye u b'o bila location na ne fɛ yen donc ne bɛna courant caman de jeni dɔw bɛ yen baarakɛla dɔw bɛ énergie la n'u ka facture nana i bɛ taa sɔrɔ 1,000,000 kalo kɔnɔ o nana ni mun ye ale kelen tɛ se k'a fɔ k'a b'o bɛɛ jeni i b'a sɔrɔ ko wɛrɛ de bɛ yen min b'a kɛ ale ka facture bɛ taa 1,000,000 na o kow de fana dɔw sɛgɛsɛgɛra ka taa lajɛ k'a fɔ hali o fana u ka dukɔnɔnaw la frigidaire ni congélateur minnu bɛ yen i bɛ taa dɔw fɛ yen a ka ca ni 10 ye o bɛɛ bɛ location na o bɛ minɛ i bɛ taa lajɛ fana dɔw fana bɛ yen o temps sigiyɔrɔma 10 min bɛ d'u ma u bɛ taa feere usine tigiw ma usine min ne kan ka 2,000,000 sara e bɛ taa 200,000 dɔrɔn de sara parce que EDM a yɛrɛ t'o bɔ ne kan ka 1,000,000 sara e bɛ taa 20,000 dɔrɔn de sara ne kan ka 2,000,000 sara e bɛ taa 40,000 dɔrɔn de sara o bɛɛ tɛ perte ye EDM kun donc n'u b'a fɔ la hali bi wari tɛ n'o wari kun bɛɛ kɛra normal ye EDM kun bɛ n'o bɛɛ sɔrɔ o bɛɛ bɛ se ka taji san o bɛɛ bɛ dɔ fara u ka sɔrɔ kan ayiwa madame le ministre an y'a ye ko tiɲɛna dekun sigida ma yɔrɔw ka ca ka da baara ni a taabolo kan i ye fɛn o fɛn ɲɛfɔ ta nin bɛɛ kɔfɛ mɔgɔw bɛ se ka sigi ni mun jigiya ye kuranko la an fɛ yan ne kɔni bɛ a min fɔ mɔgɔw ye fɛn min de don a daminɛna kɔnɔna na a mɛnna EDM kɔnɔna na a mɛnna maintenant a bɛ kan ka ɲɛnabɔ a tɛ se ka ɲɛnabɔ k'a fɔ nin tile 2 in kɔnɔ dɔrɔn a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ an b'a ɲini bɛɛ de fɛ an yɛrɛ fana sen b'a la an ka muɲu dɔɔni dɔrɔn parce que ni faama minnu b'an kunna EDM ko a b'u bolo ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan donc a ko a bɛ ɲɛnabɔ de an y'a ka kɛ ni kunnafoniw ye kuran sifa wɛrɛ kan ka na sen don an ka jamana kuranko la n'u k'a ma ko énergie nucléaire o énergie nucléaire ye mun fɛn ye sabula ka kɛ ni kunnafoni ni ɲɛfɔliw ye nafa b'a la cogo min a kɔlɔlɔ fana b'a la o cogo la bi bi in na a juguman fan de kuma ka ca dɔɔni awɔ parce que ni énergie nucléaire ye fɛn min ye n'a nana tiɲɛni kɛ a tiɲɛni nɔ ka bon minnu delila ka kɛ jamana wɛrɛw la u b'a jate minɛ o de fɛ jamana wɛrɛ caman ta bɛ yen olu b'a kɛ k'a fɔ an bɛna bɔnbu de dilan n'a ye mali ta tɛ bɔnbu dilan ye mali ta ye dɔrɔn k'a fɔ électricité an bɛn'o de dilan n'a ye et puis fɛn min de don a tɛ se ka kɛ yɔrɔnin kelen komi n'i b'a fɔ ka taa baraji dilan ou bien i bɛ taa centrale solaire sigi yɔrɔ la a n'o tɛ kelen ye o donc a bɛ temps ba de ta donc o temps kɔnɔna la a kɛra san 10 ye a daminɛ la yan'a ka se ka bila en place fɔlɔ a bɛ taa fo san 10 ɲɔgɔn na donc o san 10 in de kɔnɔ mɔgɔw bɛ lakalan la ka mɔgɔw hakili sigi n'a ye k'a fɔ nin bɛna kɛ mali kɔnɔ a bɛna kɛ a bɛna nin di a bɛna nin di o bɛna kɛ ni mɔgɔ minnu fana bɛn'o fɔ olu ye ingénieur de ye u b'a dɔn kɔlɔlɔ min b'a la ka se k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye kosɛbɛ
o kɔrɔ ko o énergie nucléaire in donjan kow de don. O ye donjan kow ye. Ayiwa ayiwa madame le ministre walsa k'an ka kɔrɔfɔ kuncɛ i y'a ɲini jama fɛ ko jama ka muɲu nka e bɛ se ka mun ladi di jama ye min bɛ jama timinanja muɲuni la ka makɔnɔni kɛ dɔɔni. Min bɛ jama timinanja muɲuni na ne b'a ɲini jama fana fɛ u k'an bɛɛ dɛmɛ u k'an dɛmɛ ni min ye n'u ɲa b'a la suɲani bɛ yɔrɔ yɔrɔ u k'a fɔ Kolokani jarakɛ min nana fo a pasera aw yɛrɛ ka fɛn na yan ORTM na a pasera télé la ale y'a ye de a y'a fɔ Kolokani bibi na mɔgɔ t'a fɔ a tɛ kɛ dɛ nka caman bɔra la donc ni dugu tɔw fana kɔnɔ Bamakɔ yɛrɛ surtout n'u tora k'a fɔ nin bɛ yan caman bɛ bɔ a la mɔgɔ tɛ se k'a fɔ a bɛ dabila pewu pewu mais caman bɛ bɔ a la donc a bɛ se fana ka na ni dɛmɛ ye EDM kɔnɔ pour que mɔgɔw ka se ka lafiya n'o de fɔ hali ni taji fana nana i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ dɔw la parce que groupe ninnu caman mɛnna entretien ba t'u la donc i bɛ taa sɔrɔ fana groupe dɔw fana bɛ se ka tiɲɛ donc n'i y'i sigi bi k'a fɔ nin tile 2 in kɔnɔ a bɛ ban e tɛ se k'o fɔ parce que hali groupe fana bɛ se ka tiɲɛ donc ni groupe tiɲɛna o fana bɛ temps de ta k'a dilan o temps kɔnɔna na courant bɛ tigɛ o wagati fana kɔnɔ o de y'a kɛ an bɛ muɲu in fɔ i y'a faamu u yɛrɛ fana k'an dɛmɛ pour que muɲu in fana a ka kun an bɛɛ lajɛlen na. Ayiwa minisiri ni kunnafoni ninnu an ye olu faamuya hakili la ni bɛna kɛ sababu ye ko caman kunban tun bɛ mɔgɔw la ka bɔ fɛn caman kalama nka ni folikan b'i bolo ka lase mɔgɔw ma komi i ye kuma daminɛ ni yafa deli ye ni folikan b'i bolo ka lase jama ma. Hali bi an bɛ yafa de ɲini jama fɛ parce que a kɛra cogo cogo anw de b'a ɲɛmɔgɔya la anw de kan k'a dilan mais dilanni hali bi an b'u ka dɛmɛ de ɲini a la anw kelen tɛ se k'a dilan an bɛɛ de bɛ jɛ k'a dilan o ye fɔlɔ ye an b'u fo u ka muɲu n'u ka sabali la an b'u fo u ka faso kanu na parce que n'i ye i bɛ nin bɛɛ muɲu i faso de ka di ye an b'u fo la an bɛ tila an bɛ ORTM yɛrɛ fo o min y'an sababuya an ka se ka nin kuma ninnu fɔ an b'a ɲini ORTM fana fɔ a kana kɛ fɔlɔ ye a kana k'a laban ye ko o ko mana b'a la fɛn o fɛn mana to ka kɛ a kɛra ɲuman ye a kɛra juguman ye a kɔni ka d'an ye an ka n'an sigi ka ɲumanw de fɔ ɲumanw fana minnu mana kɛ an ka mɔgɔw ladɔnniya la k'a fɔ bon nin fana kɛra nin kan ka kɛ tan nin kan ka kɛ tan i y'a faamu. Ayiwa ministre madame Bintu Kamara ne y'an ka jamana kuranko ni jiko minisiri ye an b'i fo. Ne yɛrɛ b'a fo. An balimaw an ni mɔgɔ min tun don bi ORTM ka wele kɛnɛ kan o ye madame Bintu Kamara ye ale de bɛ an ka jamana kuranko ni jiko kɔnɔ a ye hakilila caman di an ma ni ka ɲɛfɔli caman kɛ min m'an dɛmɛ ka kuranko gɛlɛya faamu Bamakɔ kɔnɔ hali yɔrɔ wɛrɛw la min ye kurantigɛ banbali ye nin waati in na an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a fɔ ko Ala ka waati wɛrɛ yira an na aw ni ce aw kan bɛn waati wɛrɛ.